Gɛlɛya min bɛ Mali cɛmancɛ yan fan na kɛrɛnkɛrɛnya la Mopti dugu kɔnɔna la a kɛlen don ka degunba lase minnu kɔni ka baara bɛnnen don daga dilan ma. Ale bɛ a da don u ka minɛnw sɔrɔli gɛlɛya cogo la. Minɛn yɛrɛ bɛ na cogoya min na nin o fana gɛlɛya dɔ n'a la bi minɛn yɛrɛ sɔrɔli a ka gɛlɛn parce que minɛn bɛ bɔ burusi kɔnɔna na ala ni kɛlɛ y'a sababuya ye minɛn yɛrɛ na cogo ka gɛlɛn bi i y'a faamuya hali logo min bi an ka minɛn jɛni logo yɛrɛ ti sɔrɔ logo yɛrɛ gɛlɛyara i y'a faamuya ala ye kɔsada na an ka mɔgɔ minnu bɛ taa u delila k'an ka mɔgɔw yɛrɛ lajɔ sira la o ye gɛlɛyaba ye min bɛ an kan jamana nin kɔnɔ kunu an ka baara nin tun ka nɔgɔn nka bi kɔni kɛlɛ ni sababuya la walahi a ka gɛlɛn yɛrɛ de a ka gɛlɛn yɛrɛ de. O gɛlɛya in kɛra sababu ye maa minnu tun bɛ bɔ jamanajanw na ka na n'an k'olu ma ko turisiw n'u tun bɛ sanni caman kɛ u bolo ka olu senna sumaya o fana o kɛlen don ka degun lase u ma. Bubakari Konipo an ka ale lamɛn. Bon fɔlɔ tubabuw bɛ na u bɛ sanni kɛ kosɛbɛ fɛn caman san mais sisan u ka nalibaliya ni olu fɛn olu bɛ komi stock. Nin gɛlɛya bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o kɛra sababu ye bi minnu kɔni dayirimɛ sirilen don nin baara in na mun ye u ka denbaya musakaw ye o sɔrɔli o ka gɛlɛ u ma kosɛbɛ. Bubakari Ture. Fɔlɔ la télé la n'i ye min sɔrɔ ka baara wallahi i bɛ nisɔndiya ka taa denbaya la nka bi na i bɛ se ka 3 jours kɛ i ma baara sɔrɔ i bɛ se ka 2 jours kɛ tuma dɔ i ma baara sɔrɔ tuma dɔ i bɛ 1 semaine kɛ i ma baara sɔrɔ i y'a faamuya voilà o y'an minnu kɔni ye dɛsɛnkɛlaw ye an fana b'a san an b'a feere c'est que baara nin kɔni bi na gɛlɛyaba de b'a la. Ni laɲini bɛ nin baarakɛla ninnu na bi o de ye Mali n'a a dɛmɛbagaw u ka se ka fu siri lakanabaliya la bɛn ni kelenya u ka segin ka na mun ye u ka baara ye u ka se ka ji di. Mohamed Daɲoko ka segin ka bɔ Mopti.